El Bilali Touré n'allait kumpanna mois d'août passé ma de préparation contre la Juventus à Raton fait nous Italie championnat là donc Atalanta depuis au mois de préparation là à kumpanna donc ayi ni tanga nganga reprise les 13 passés nga a reprise qu'on a convalescence avec comme Asmara Doni donc à kera sababu amasega fara équipe kan donc allez faire le bois là El Bilal Touré il va beaucoup manquer à cette équipe parce que joueur Mendo il est très combatif Bakary Ibrahim Koné na reba kala kuma chan kuma don mula parce que akuna nawo El Bilal akuna na bon koyere voilà donc on va rien kabina do fena na fara équipe kan voilà mais finalement bon donc quand on retrouve comment il faut tout avec comment son bon alors que ton question de poser kuna mais sur la bana jabida amna jabida voilà Ibrahim Koné lu fana question amaro ale era banna malika machila et comme on offensive match ale 5 là donc ale fenêtre na keneka Cheikh Doucouré ale fenêtre banna contre son dans son club Crystal Palace là donc championnat kunche euro era là no yani trêve era kadamne donc ale fenêtre banana donc ale fenêtre na keneka uruta e banay donc les absents aussi monté banay ben nous masega ici là ni moko kunga bisi ku bisega yi Khalifa Koulibaly bola Khalifa Dian parce que ale kun présélectionné là Ibrahim Boussou Moukoro il ku aller fort aller Joko Loshibay Malika Kanté Menere c'était les gardiens titulaires dans les buts Moussa Djenepo ale fena na le BG ni wati na Portugal championnat là donc nak mais Angleterre donc ale fena absent ni ici là Bakary donc joueur fla fena bi ni Uluka première apparition avec l'équipe nationale senior donc au joueur fla amsega fo et Aboubakar Doumbia allez Joko Rochiba na afé fo Sirine Doucouré allez fene BG Lorient ni watina donc allez fene bena fara équipe kan pour la première fois équipe nationale senior Bakary amsega mi fo Eric Segouchel ka lisi là oyeni donc Bakary ni lisi là je ne reka jatimna parce que ni choix d'homme fo a kɛra cogo cogo a bɛ se ka discuter bɛɛ bɛ se k'i ta fɔ nka moi personnellement ne bolo ni lisi c'est passable ne yɛrɛ bolo joueur min b'a bolo bana ninnu ni forme sira fɛ ne bolo a kun ka gɛlɛn k'a bɛ se ka taa au-delà de ça a kɛra cogo cogo dɔ bɛ se ka taa fɔ mais moi personnellement réservoir min bɛ Shell bolo bi Madana n'a bɛ se ka taa ɲini yɔrɔ jan bilen ka tɛmɛ nin kan hali ni ye joueur falen na kelen fila choix ko don donc diyagoya on a parlé on a dit 27 joueurs il ko peut-être 32 wele fɔlɔ la 55 kun don 51 kun don disons donc a kɛra cogo cogo i bɛ choix de kɛ i dalen don minnu na minnu bɛ se ka taa jamana jɔyɔrɔ fa an b'a bisigi ninnu bɛ kɛ maaw ye maa min bɛ se ka taa ni Mali ye fo finale kɛnɛ kan ka na ni nɛgɛba ye o de y'an ka laɲini. Très bien o de y'an ka laɲini donc min ye